Salam alaikum, bonjour, halala talbi, nyelema. Je suis dans l'obligation quand une vidéo pour nous pour que la fin d'eau éclaircie. Moi, je suis quelqu'un de nature. Nous clasher, ça me dit rien, ça me dit vraiment rien. Mais à un moment donné, il faut que nous respecter. C'est-à-dire, je ne suis plus dans des histoires de base ou autres. Je suis responsable, je travaille avec des gens responsables. Donc, tout le monde ou bien fait nous à Meïka, la baye quoi, ou ka barata fanfé. Me fera mon fort et denmisɛnninw bɛ to k'a jateminɛ u b'a fɔ ko n'a y'an diya an bɛ bɔ an bɛ nin n'an y'an diya an bɛ fɛn dɔw fɔ an ma parce que u b'a fɔ jamais an tɛna bɔ k'o répond an tɛna bɔ k'an yɛrɛ lajɛya donc u b'a fɔ k'u bɛ tɔgɔ ta aw kan fɛn fitinin dɔw la. Et le jeune Wizi Wozo, yɔrɔ ça fait plus d'une année a bɔra a bɛ neni a bɛ fɛn caman caman fɔ ma nin tɛ hali ne dɔgɔnin nin bɛ se ka kɛ n den de d'accord mɔgɔ dɔw b'a fɔ kana nin tɔgɔ bɔ i da a bɛ tantɔ à un moment donné c'est important. Parce que artiste koroba shima deli k'a fɔ a ye ni fa di ou bien ni kɔrɔkɛ di a dɔgɔyali dabila mɔgɔ si ma bɔ k'a fɔ a ye mais il continue il m'insulte a bɛ n dɔgɔya a ka dɔgɔyama mɔgɔ tɛ yen mais dernièrement galon min bɛ ka don a la ko je suis derrière une émission tribunal de ré ko ne de bɛ émission in kɔfɛ ko ne de bɛ artistes neni ne de b'u bila ka artistes neni n bɛ ka bɛɛ ta comme témoin à un moment donné il faut que je réagisse. Ni ye ko dɔ lase ninnu ma mɔgɔw bɛna f'i ye i artiste ɲɔgɔn datugu i ye denmisɛnninw datugu nin cɛ man ɲi mais n'a bɛ ka se yɔrɔ dɔ ma je vais prendre les dispositions je prends tout le monde n bɛ bɛɛ ta comme témoin si ça ne s'arrête pas je vous jure ni mɔgɔ min y'a kɛ n'an b'a tigi datugu très clair bɛɛ k'an faamuya quoi parce qu'à un moment donné il faut que mɔgɔw ka ɲɔgɔn bonya mankutu tiɲɛni neni ni fɛn dɔw bɛ yen denmisɛnninw a ye baara kɛ a kana ko bɛɛ kɛ k'aw bɛ tɔgɔ ta mɔgɔw kan ko bɛɛ tɛ bezi et puis an n'aw filanw ka kilasi kɛ an n'aw filanw ka neni kɛ a ka mɔgɔw bɔ fɛn dɔw la wagati dɔw la c'est très important d'accord ani comment s'appelle le jeune là le jeune DJ Alpé yɔrɔ ça fait plus d'une année ala ye diɲɛ don o don i bɛ vidéo kɛ n kan i bɛ kuma fan bɛɛ i bɛ fɛn fɔ mɔgɔw ye mais tout ce que je veux te dire adamadenya la mɔgɔninfin ka kɛ hɔrɔn ye n'i kɛra hɔrɔn ye c'est très important d'accord tu es un jeune i bɛ k'i ka baara daminɛ i ka baara kɛ i k'i imposer DJ tɛ kɛ foyi ye artiste kɔ n'i y'a mɛn DJ yɛrɛ bɛ DJ kɛ artistes de bɛ ka dɔnkili da e bɛ fɛ artistes k'i bonya il faut k'i fɛnɛ ka artistes bonya parce que n'i y'a mɛn e yɛrɛ bɛ exister artistes de bɛ ka dɔnkili da e tɛ n'i jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ k'i bɛ fɛn kɛ o artistes de bɛ dɔnkili da y'a mɛn i tɛ kɛ foyi ye e tɛ foyi ye artistes kɔ e bɛ artistes de ka musique jouer pour que e yɛrɛ ka se ka dɔn i bɛ artistes bonya au retour artistes fɛnɛ b'i bonya là je parle au nom de tous les artistes i bɛ kɛ hɔrɔn ye. Moi, j'ai mes défauts. N'était pas aussi téléphone ta. C'est mon plus grand défaut. N'était téléphone ta. Mais ni mo jera horoya na e kolo kila na mabe. Ou bien ayin kena. Mais na e nyuma mu fene ki ibe ke horoy. Ibe to ka olu fene fo. Parce que bien autant sigiro là. Alors oui, tant sigi plateau ni fait mon gars. La plupart c'est pas des journalistes. Pas bien tout boulot légalement, c'est pas des journalistes, ce n'est pas des plateaux légaux. Au ben c'est le problème ça. Parce que pour diffamation, mais c'est au ben tout. Bi ni bɛ position dɔ la dɔrɔn maliyɛnw b'a fɔ Talbi jo tɛ na dɛ a taara ni denmisɛnninw ye fanga la a ye nin kɛ mais il faut que mɔgɔw ka ɲɔgɔn bonya mɔgɔw ka suivi ta mɔgɔw ka disposition ta e Alpé e ka ordinateur bɛ sigi nɛgɛ min sanfɛ i nana kura ta ne ka bureau la e ma deli k'o fɔ mɔgɔ si ye ne bɔra ni n ka platine ye Faransi i nana i y'a ta i ma segin n'a ye i ma deli k'o fɔ mɔgɔ si ye ne ye bila ka taa soirée joli la n ye cachet joli la don i kun n ye wari joli la don i kun c'est pas important mɔgɔ k'olu bɛɛ fɔ sa. I bɛ to ka kɛ hɔrɔn ye a bɛ to k'olu fɛnɛ annoncer a b'olu fɔ mɔgɔw ye mais aw kana wuli ka bɛ mɔgɔw mankutu tiɲɛ parce que mɔgɔw ka mɔgɔ ɲɛnɛmanw bɛ réseau kan mɔgɔw ni mɔgɔ ɲɛnɛmanw bɛ baara kɛ u bɛ réseau kan n'u tora ka nin fɛn ninnu ye a b'u la décourager mɔgɔ fɛ baara la finalement mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka décourager ɲumanya kɛli la quoi mɔgɔ bɛ ka décourager mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ kɛli la quoi min mana wuli dɔrɔn u bɛ t'u sigi plateau dɔ kan u bɛ manamanakan fɔ k'u bɛ tɔgɔ ta mɔgɔw kan parce que u b'a fɔ nin tigi tɛna bɔ k'a yɛrɛ lajɛya nin tigi tɛna bɔ k'a fɔ k'a bɛ n répond donc u bɛ taa k'u bɛ tɔgɔ ta mɔgɔw kan arrêtez à un moment donné arrêtez n bɛ bɛɛ ta comme témoin n'a y'a mɛn diɲɛ don o don ko n ye mɔgɔ dɔ poursuivre ko n ye mɔgɔ dɔ datugu aw kana n'a fɔ k'aw bɛ n deli k'aw b'a kɛ tan ou bien ko Talbi kɛra mɔgɔ jugu ye o tɛ quand on devient responsable il faut être responsable.